Ambalma bamananga mena Mali kono ani Mali kokan ni bamananga kunnafoni wagati sele wala libina ke munu kono kuma wala awi Mali kono ani akokan kibaraw kan aw dangana ando ka bi bakuruba kunnafoni kono o de ka ladoniya ka fo ko fem metali ke chama furancela fanga nyamaya ko kunga kibaraw kan ame aw ladoniya ka fo ko anyama kura sugantira ningo ke colonel major Mbandawi ni ale tun ye défense ministre koro Mali jamana togola Al-Islamia dina demeton ansar bolofara mini obe Bamako sigida worona kono commune 6 u ka lajareba kɛra ni o ye assemblée générale Zeina akilina yiraw kɛra ɲɔgɔnna Maulidu Nabawi mini obe sɛnsɛnna kana o ɲɛbila baara kungangow kan ni ne bi bamananga kunnafoniw la kumabaw ye an bɛna walawalali kɛ minnu kɔnɔ kuma tɔw kan aw ye aw bisimila bamananga kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan an da sera ma bakuruba kunnafoniw kɔnɔ fɛn min ye furancɛra fanga ɲɛmaya ko kunkan kibaruyaw ye an ye ɲɛfɔli kɛ o kan kalo caman tɛmɛnen kɔfɛ politikiko gɛlɛya bina kunna Mali jamana kɔnɔ yan ni o kɛra sababu ye ka dankari président Ibrahim Boubacar Keita ka fanga na kunnafoni bɔra ka cari ka bɛn bi ntɛnɛ wula tile yan fan ma fɛn min ni o bɛ tali kɛ camancɛla fanga ni o ye transition ye o ɲɛmaya ko kunkan kibaruyaw kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko a ɲɛma kura sigira ni o kɛra colonel Mbandawi ni ale tun bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔla nin waati in na wa Mali jamana ministre kɔrɔ tun don défense tɔgɔ la Bandaw de sugantira ni ka kɛ transition ɲɛma ye furancɛla fanga ɲɛma dankan o kɛra colonel Assimi Goïta ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko jamana ɲɛma kura ka kalen ka bɔ baaraw o bɛna kɛ ka bɛn septembre kalo tile 25 ma juma san 2020 yɔrɔ wɛrɛ kunkan kibaruya wɛrɛ kunkan Mali jamana kɔnɔ yan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka sanga ni Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali sankunbɛ hukumu kɔnɔna ye jɛkulu min bɛ wele ko collectif pour le renouveau du peuple et la lutte contre la délinquance juvénile u ye jolidi belebele boloda ka ɲɛsin ni k'o kɛ dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin Mali jamana finitigilakaw ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko baara in kuntagala bɛ taa tile 2 kɔnɔna na wa a kɛra a baaraw nun donna ka bɛn ntɛnɛ tɛmɛnen na de ma monument de l'indépendance la Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Abdul Karim Sakɔ de tun bɛ a n'a ka jatala Seydou Ɲare an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ u ka sɔrɔlenw fɛ k'an ka jamana finitigilakaw kɔkɔrɔ don jamana lakanani na jamanadenw ni u bololaminɛw lakanani o de y'a to nin tile kelen in dara jɛkulu fɛ ka joli di Mali finitigilakaw ma u ko jɛkulu ma ko collectif pour le renouveau du peuple et la lutte contre la délinquance juvénile min ye ne bila na sabu ka da kan an ka finitigilakaw olu de ye sababu ye maa minnu bɛ ka anw niw lakisi jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ donc u bɛ kɛlɛkɛyɔrɔw la u bɛ ka fɛn bɛɛ kun fasoba Mali ye donc anw minnu ye fasodenw ye anw bɛ se ka mun de kɛ ka armée sara mɔgɔw bɛ na u bɛ na u banabaatɔ u bɛ na dɔgɔtɔrɔso la joli tɛ ka di hali anw yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan an mansa dɔw bɛ se ka bana anw yɛrɛ sifinnaka dɔw bɛ se ka bana i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la joli tɛ ka di donc an y'a kanu ka bɛn an ka jamana ka yɛrɛmahɔrɔnya a san 60 ma an y'a kanu sifinnaka maa 60 ka se ka bɔ ka caya bini sini an ka se ka joli di ka n'u lakisi an b'a ɲini nin waati na maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ cɛ fara muso kan an ka bɔ an ka caya ka place de l'indépendance sɔrɔ fɛn min ye joli ye an ka n'o di an ka finitigilakaw ma armée Mali ma jamana ma hakilina min y'an bila o la c'est que an jateminɛ ko bibi in na jeliko dɛsɛ bɛ yen dɔɔnin donc an y'an ka partenaire CNTS an y'a décidé ka joli di in boloda walasa an ka se ka an ka armée bolo dɛmɛ joliko la bɛɛ b'a dɔn u bɛ min na sisan a tɛ taa joli kɔ ani au delà de an ka armée jamanaden bɛɛ de mako bɛ se joli ma donc an ye nin waleya in boloda o hukumu de la walasa an ka joli dɔ sɔrɔ k'a bila paliyɛnw k'a bolo kan tile 2 in na n'an sera ka poche 600 sɔrɔ o de ye objectif yɛrɛ ye a kan ka kɛ nin site in kan ani Tour de l'Afrique site maintenant yanni sini cɛ an bɛna lajɛ ni site wɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ walasa mɔgɔ caman ka se ka na joli in di
parce que bɛɛ de mako bɛ se joli in ma. Ko in bɛ don Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san 60 ɲaɲaninw de dafɛ n'o ye 22 septembre ye. A labɛnbaw y'a yira fana k'a fɔ laɲini de ye malidenw bɛ se ka kelenya bolo da u ni ɲɔgɔn cɛ. O de y'a to tɔn caman farala ɲɔgɔn kan i n'a fɔ Fulaw ka tɔ Tabetal Pulaku ani dɔgɔnɔw ka tɔ Dana Amasagu. Ni joli di ni mɔgɔ min y'a initié ne bɛ olu fo k'a wolo waleɲuman dɔn. O ye baara min daminɛ nin ye bi ye le Mali an ka indépendance ye san 60 ye ɲinan ye. San 60 ni déjà o ye fɛn belebeleba de ye. Mais Mali problème ba de bɛ Mali bolo. Problème min bɛ Mali bolo kɛlɛ min daminɛna nord la o kɛlɛ nana sud la. Donc fagali min kɛra sud la a ɲɔgɔn ma kɛ nord la. Maintenant mini ye joldi ni initié a baara ni a diyara an ye a bonyana an ma parce que mɔgɔ banalen dɔgɔnɔw caman banalen bɛ yen fulaw banalen bɛ yen bamananw banalen bɛ yen parce que n'i bɛ centre la kɛlɛ nin ye bɛɛ de touché donc ni woli ni initié k'a joli di an ka sɔrɔsiw ala dugu jɛ o jɛ sɔrɔsiw bɛ faga ala dugu jɛ o jɛ sɔrɔsiw bɛ faga mais mɔgɔ min bɛ faga o tɔgɔ tɛ fɔ o tɔgɔ tɛ fɔ donc min ye ni joli ni initié pour que ka armée dɛmɛ pour que la population demain alla ka ta ɲɛ mɔgɔ ka bɔ massivement pour que vraiment joltani a ka succès. Nin joli di min nu donné filɛ nin ye collectif pour le renouveau du peuple de la lutte contre la délinquance juvénile fɛ a bi to senna fɔ 22 yɛrɛ don n'o ye tarata ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san kunbɛn kɔni. An tun ye dantigɛli kɛ bakuruba kunnafoni kɔnɔ k'a yira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye alisilamɛya diinɛ dɛmɛtɔ Ansar bolofara min ni o bɛ sigida 6nan kɔnɔ Bamakɔ commune 6 u ka laadala sigiba kɛra ni o ye assemblée générale a kɛra ka bɛn kari tɛmɛnen na de ma septembre kalo tile 20 a jabala la sirakɔrɔ nege tan na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko sigi in serera commune 6 comité ladenw caman fɛ ka bɔ section de Bamako kɔnɔ yan Sherifula Jabaramuso tɔgɔ la Ali Amidu Badini ne tun bɛ a n'a ka jatala Nuhum Kone an ka janga ɲamadali kɛ u ka sɔrɔlenw fɛ. A jɔlen kɔfɛ kalo caman ka sabu kɛ coronavirus bana ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofara min bɛ sigida 6nan na a tɔndenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ u ka laadala lajɛ la assemblée générale ordinaire laadala ko la fana min fɛnɛ bɛ sigi sen kan kalo kalo dimanche 3nan. An ka karamɔgɔ an bɛ a fɔ ka barikada parce que ale bi Ala ka sariya labato ani jamana sariya jamana ka bɛnkanw ka tila k'a labato o la a y'a ɲini an fɛ jamana lajɛ yɛrɛ faamaw y'a fɔ cogo min an k'u ka sariya labato o kama an ye assembléw jɔ alhamdulillah an b'a la fɔ ka barika hali ni coronavirus ma ban bi dɔ bɔra a la mais ko an ka assembléw baara dabɔ sisan mais ko an k'an janto an yɛrɛ la. Ɲɔnsɔrɔ nisɔndiya ani muɲamuɲa kɔnɔ ka se ka maaya gili don ka hakili falenfalen fɛnɛ kɛ Bamakɔ sigida 6nan silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru u ka tɔ kunga baaraw minnu bolo dan bɛ u fɛ olu dangɛnɛmayaliw da donna nin bɛɛ la. Alhamdulillah commune 6 kɔnɔ yan vraiment fanga bɛ an na kosɛbɛ alhamdulillah ka sababu kɛ an bɛ don na ko bi comité min b'an bolo a bɛ ni ka comité 23 bɔ voilà donc fɛn bɛ an ka jama ye fɛnɛ a bɛ taa fo mɔgɔ 2000 ani kɔjan na voilà donc vraiment alhamdulillah hali bilanbɔ tɛmɛnen na n'o ye san tɛmɛnen mawludu ye o la an ye 100% kɛ bon alhamdulillah an bɛ yɔrɔ min fɛnɛ na bi ni an ye an ka siège de la yɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ko la an ka siège an bɛ ka a construction na alhamdulillah sanfɛla béton yɛrɛ o kɛra. An falakaw tɛmɛnen kɔfɛ an baw fɛnɛ bɔnkunbɛ ka caya o fɛnɛ ye laada ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansar kɔnɔ ka ye kalo ɲɔgɔnkunbɛ kɛnɛ kan musolaka cɛsirilenw musobaw u y'a jira k'a fɔ u labɛn bɛ silamɛya kɔrɔlen min bɛ ka cari Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Sherif Usman Madana Haidara fɛ k'u n'a lapasa. Présidente Janaba Kulubali ale de filan kɛrɛfɛ ale de y'an musow ka ɲɛmɔgɔba ye ale de ko n ka kuma ni ale nɛnkun ye nisɔndiya min b'anw na yan bi komi a yɛrɛ ɲɛ b'an na yan bi dimanche in na kalo dimanche sabanan Ansar bi yɔrɔ o yɔrɔ commune 6 kɔnɔ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka na sigi Ala ka diinɛ bɛ dɛmɛ cogo di baaraw bɛ kɛ cogo di an ye baara minnu nun don an ka comitéw la olu de bɛ yɛlɛ sanfɛ n'o yɛlɛla sanfɛ cɛw fɛnɛ bɛna sigi kumana bɛnkan kɛra mun ye o bɛ fɔ jama ye baara bɛ sɔrɔ ka kɛ n'o ye o de y'an sigi kun ye yan.
wajulikɛlaw minnu bɛ silamɛya dɛmɛtɔ ansar jɛkulu kɔnɔ n'u k'a ma ko wuduhu international olu fana y'u jɔyɔrɔ fa ɲɔgɔngumɛ in kɛnɛ kan ni bilasiralikaw ni ladilikanw ye baaraw kan ka kɛ kɛcogow minnu na diinɛ dɛmɛni na ani silamɛya dɛmɛtɔ ansar tɔnden ɲuman yɛrɛ jogow minnu kan ka ye a la ala bato la a n'a maɲɔgɔnw jɛ olu y'u da don fɛnɛ na. n'i y'a mɛn jɔnni kunnadi a ko sababu ɲuman sijani kɛnɛya bi ala bolo ala ka o di an ma ɲɛmini jama fɛn o fɛn na ɲɛmini karamɔgɔ fɛn o fɛn na ɲɛmini activité fɛn o fɛn na an karamɔgɔ nin bɛɛ ye ale sababu de o la karamɔgɔ yi dan t'a la dan yɛrɛ t'i la an bɛ dugawu kɛ halisa a kanu ala ka a jidi an na ala ka jidi an denw na ala ka jidi an bɔnnaw na. Bamakɔ silamɛya dɛmɛtɔ ansar ɲɛmaaba section de Bamako n'o ye Ablaye Mayiga ye ale de kun ye kɛnɛ in denfa ye a senfɛ a ye dalaka di k'a fɔ u ni an'u ka nafolo u kɛn bɛ k'a bila Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyada Sherif Usman Madane Haidara ka bolo kan k'a dɛmɛ silamɛya diinɛ jɔli la a sɔrɔla ka wele kɛrɛnkɛrɛnnen na ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ma u ka labɛn sabati ka sabu kɛ silamɛya dɛmɛtɔ ansar ɲɛmayasoba fédération ansardine international fadi kɔnɔ u ka baarakɛta baw la fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi Muhammadul Mustafa o bangeni nisɔndiyaw n'o ɲaɲani o bɛ te kan wa o bɛ ka surunya ka ban. Anw ɲɛsinnen b'an ka événement belebele dɔ ma n'o ye mawuludu ye o ye ko belebele de anw ka baara la bon waati dun min kan ka surunya an n'a cɛ kalo kelen dɔɔni de b'an na cɛ o la ni ala sɔnna an bɛ fɛ k'o préparation kɛ ko tɛ taa ni jama ko tɛ an bɛ jama caman de bisimila hali an tɛ se ka jama hakɛ min recenser o bisimilali u ka dumuni ko u ka ji ko o jigiyɔrɔ ko u ladɔnli ko nin bɛɛ ye musakaw de nin bɛɛ ye dabalitigɛw de o la ni ala sɔnna an ka bi sigi belebeleba sigi nin bɛɛ o de kan an b'a kɛ cogo di ka jama kunbɛn ka nin baara belebele in kɛ ka bɔ hɛrɛ la foyi kana kara ni hɛrɛ tɛ tɔɔrɔ kana mɔgɔ sɔrɔ o bɛ kɛ cogo di an b'o dabalitigɛw la. an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin sigi min kun bɛ ka kɛ sigida 6nan na o kuma kelen fɛnɛ na sigida tɔw fɛnɛ silamɛya dɛmɛtɔ ansaruw fɛnɛ kun bɛ ka sigi kelen fɛnɛ kɛ baara sɔrɔla ka kunjɛ ni dugawu don ye. Alibisa ani Mustafa ka diinɛ dɛmɛtɔ ansaru bɛ ɲɔgɔn bolo a bolofara min o bɛ kitakaw fɛ yen olu fana ye wulikajɔw boloda buna adamadenya yɛrɛ dɛmɛni nasiraw fɛ ni ka jolidi belebele boloda ka sanga ni an fana karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madane Haidara ale ka bangeni nisɔndiyaw kɔnɔna ye a kɛra ka bɛn kari tɛmɛnen na de ma septembre kalo tile 20 kɛnɛ in seriyara maaba caman fɛ ka bɔ kita cercle kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na a ɲɛmaya tun bɛ kita baba commandant de bolo Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Amadou Diallo de tun bɛ a n'a ka jatala Seydou Ɲare an ka janga ɲamadalikaw ka sɔrɔlenw fɛ. San 1955 mai kalo tile 12 Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyada Sherif Usman Madane Haidara bangena ɲinan y'o san 60 ani san 5 ye o de kosɔn silamɛya dɛmɛtɔ ansar bolofara min bɛ kitakaw fɛ yen ka bangeni nisɔndiya a n'a ɲaɲaniw boloda u ye ŋaniya jira kɛ ni joli di ye joli pɔsi 73 de sɔrɔla k'o bila k'i da cercle Labidaninzo ka bolo kan. San o san an bɛ a joli di kɛ a ka 12 mai na komi ɲinan ta o ni bana waati bɛnna bon karamɔgɔ yɛrɛ a ɲini ni bana bɛ tɔn baara bɛɛ ka jɔ bon kama tɔn baara bɛɛ jɔra nin waati an y'a ye joliko de ka gɛlɛ kitaya nin waati na kosɛbɛ o kama an y'a programme ɲinan san kɔnɔna na k'a bɛn ni nin waati ye ka se ka joli di kɛ joliko gɛlɛya bɛ mɔgɔ minnu na olu ka se ka joli sɔrɔ bari n'i y'a jateminɛ nin waati in yɛrɛ kɔnɔ hali bi dɔw sigimɛ ka joli ma kɔnɔ ko semaine kelen u bɛ ka joli ninnu ma joli kun sɔrɔ quoi o kuma se anw ma kɔni mɔgɔ bɛ wuli ka se ansar ma kitaya a ka ca ala fɛ i bɛ groupe min kɔnɔ joli groupe numéro n'a dɔnna an b'a i ka groupe numéro sɔrɔ vraiment an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔkɛ in ale min kɛra sababu ye ka ansaru bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan diɲɛ kɔnɔ international bari bi bi na fanga bonyana Mali kelen tɛ international de don tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra sababu ye ka diɲɛ kisi quoi a kɛra sababu ye ka diɲɛ kisi vraiment an bɛ dugawu k'a ye sidiya ni kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o di an ma san 65 caman bɛ ala bolo an b'a ɲini ala fɛ ala k'o di an ma. Kita cercle Labidaninzo ɲɛma médecin chef a y'a ka nisɔndiyaw jira kita silamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ka wale la a ko nka ko nin da siɲɛ fɔlɔ ye nin wale in ka kɛ u fɛ wa nin joli den a nafa yɛrɛ bɛ maa minnu ka fɔlɔ o ye maaw de ye dali masa ma nɔgɔya kɛ minnu ye n'olu bɛ a ka Labidaninzo la a b'olu ka joliko mago dilan. I yɛrɛ b'a dɔn joli jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kɛnɛya la i b'a dɔn
Mali kɔnɔ bi an bɛ ka kɛlɛ kɛ mun na kosɛbɛ kosɛbɛ o ye musow ni denmisɛnninw ka kɛnɛya ye ayiwa ka dɔ bɔ muso kɛlɛ la ka dɔ bɔ denmisɛnnin saya la ayiwa a dɔw tɛ se ka taa ni joli ko tɛ ayiwa ni joli tɛ yen a baara bɛ gɛlɛya ni joli bɛ yen a b'an dɛmɛ kosɛbɛ ayiwa o wale fana na accident tɔw bɛ se ka na ayiwa ninnu bɛɛ mago bɛ joli la an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye joli sanga ni waati bɛɛ a ka sɔrɔ an ka dɔgɔtɔrɔso la ayiwa n'a mago b'a la an ka se k'a sɔrɔ rapidement k'a kɛ banabaatɔ la pour que se ka ɲɛna kisi bi an bɛ kɛnɛ mun kan o ye an bɛ dugawu de kɛ Ala ka sini kɛnɛya d'an ma Usmane Serif Madani Ayidara ka kɛnɛ comme bɔra ka fɔ ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ banako ni cogoya ye a ma se ka bɛn ni le 12 mai yɛrɛ ye bi Amsari section ka denw lakɛnɛya bi Kitaba Bapmanda n'o ye préfet ye a y'a yira k'a fɔ Mali Selamatonw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali Selamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usmane Madani Hayidara nin b'a ka hakilina dɔ de dangɛnɛmayali kofɔ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ min ma bala ale la ka sabu kɛ bani furadama ɲɔndɛmɛ a kɛmɛ k'o fɔ k'o gwɛlɛya jamana basigi yafa ɲɔgɔn mɔ diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko bani ka laseliw bɛ boli nin bɛɛ kan ne nisɔndiyalen don parce que n'i ye a taabolo lajɛ n'i ye hakilinaw lajɛ kuma si tɛ fɔ a la mun bɛna ni gɛlɛya ye jamana mara kɔnɔ parce que ale a b'a Ayidara b'a fɔ kumaw la ka bɛɛ to a taabolo la mɔgɔ kana jagoya ko Ala de ta ye tiɲɛ ye min ka ta ye tiɲɛ ye an k'o to yen mais ni jɔ don sera tiɲɛtigi bɛ yen n'a tila k'o ye démocratie taamasiyɛn donc an b'o olu lamɛn ale fɛ a ka ca o b'a n'o façon bɛ yen fo que an kana o kumafɔtɔw tiɲɛtigiya k'u seereya k'a fɔ ko nin ye bɛɛ ka kɛnɛ ye ka ɲini bɛɛ fɛ fana ka ɲini Amsaru bɛɛ fɛ ka ɲini diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ fɛ ka ɲini diinɛmɔgɔ bɛɛ fɛ bɛɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma ka dugawu kɛ jamana ye baara kuncɛla ni farikolo ɲɛnajɛ dɔ ye arts martiaux ni ka laban ka dugawu kɛ min bɛ se ka to an ka jamana bɛ basigi san caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an fa n'an karamɔgɔ la Seydi Sherif Usmane Madani Ayidara hali bisa ani silamɛya diinɛ dɛmɛtɔ Ansaru bɛ ɲɔgɔn bolo Mali jamana Ansaru tɛmɛnen kɔfɛ an b'an kunda Burkina Faso kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na silamɛya diinɛ dɛmɛtɔ Ansaru bolofara min ni o bɛ Nuhu Burkina Faso olu fana ka laadala sigiba kɛra ni o ye assemblée générale a kɛra ka bɛn dɔgɔkun tɛmɛnen na de ma min senfɛ tɔn min sigira dakun caman ka kɛrɛnkɛrɛnnenya na dakun minnu ni olu bɛ tali kɛ baara bolodalenw ka tɔn yɛrɛ ɲɛtaga nasiraw fɛ baara in seereyara Lasana Sidibe de fɛ Musa Fɔnba a bɛna dɔ ɲɛfɔ an ye a kan Burkina Faso silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru Muhun 1 section kɔnɔ u ka nin ɲɔgɔnkunbɛ ni laadala ɲɔgɔnkunbɛ don assemblée générale ordinaire kalo saba o kalo saba a bɛ sigi sen kan a bɛ kɛ sababu ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansar Muhun 1 section ani section 4 délégués u k'u da don baarakɛlenw na kalo saba laban kɔnɔ ka hakili jagabaw kɛ ka dajirali kɛ ɲɔgɔn na ni k'o lase Burkina Faso silamɛya dɛmɛtɔ Ansari ɲɛmayaso mɔ n'o ye bureau national ye o fana k'o fara a boloda la janwa kɛ mɛn ka baaraw minnu boloda a yɛrɛ ye olu bɛ se ka dangɛnɛmaya ka hakili jagabaw kɛ ka dajirali kɛ ɲɔgɔn na bon laada la sigi ni kalo saba saba lo ni bureau national ka ɲɔgɔn ye surunyana sabu semaine kelen do b'an ni bureau national ka ɲɔgɔn ye kɛ donc n'o surunyana fana bɛ an ka sous section wele national ye programme min bila sen na n'o ye Laye Surakata ni a ka bureau ye o ye programme min bila sen na baara minnu bilala sen na an fana b'an ka sous section wele an bɛ o baaraw kɛ ka sɔrɔ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Bobo semaine nata o assemblée lo an y'a kɛ bi ala ni Laye Surakata yɛrɛ ka cɛsiri la a ye karamɔgɔ bila ka bɔ Bobo ka na an fɛ ka na mɔgɔw fari fo n'o ye Kasum Traoré vraiment a kɛra sababu ye k'an ka baara ɲɛ an bolo kosɛbɛ et puis an ka sous section minnu n'an y'u wele o bɛɛ sɔnna ka na ka kɛ jama ye ka na vraiment a ye ɲɛta d'an ma karamɔgɔ n'a ka denbaya ala k'u lakisi ala k'u latanga vraiment deduka bɛɛ bɛ karamɔgɔ fo an bɛ ala fo ka kira fo min kɛra sɔgɔmada in na a y'an wasa an ɲɛjɔyɔrɔ n'o ye Seydi Sherif Ayidara ye a ye an bila baara min na nin kɛra ɲɛtaga y'an ma an kunna diyara an b'a ɲini ala fɛ ala k'an laban kɔnɔ nin kɛra wasa ye an ma kosɛbɛ k'a ɲini hɛrɛ bɛ k'a ɲini ala fɛ kanu min bɔra Bobo ka na n'o ye Kasum Traoré
ala ka ɲuman sigi so hɛrɛ la a ye min fɔ kira bonya la ani sirifike bonya la an y'a mɛn nin bɛ to an kɔnɔ an bɛ sa ni nin ye ala k'an laban ɲɛ min b'an fɛ o kɔni o ye nin ye. Ama uladoniya k'a fɔ dakun caman de kɛra hakili jagabɔ kun ye Burkina Muhum 1 section silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka sigi in senfɛ o dɔ ye kalansow minnu jɔ mɛn silamɛya dɛmɛtɔ Ansar fɛ o kalansow labaara cogo don nataw la sirifila misiriba dɔ kan ka jɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ da donna o fɛnɛ kunkanko la ani hali bi wulikajɔw bɛ se ka kɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar kɔnɔ cogo min a jarala k'a fɔ sigi in senfɛ nisɔndiya sɔrɔla fan caman fɛ baarakɛlenw na. Inshallah aywa bi kɛra an ka assemblée générale ye n'o ye mara ka ɲɔgɔn ye Muhum 1 kɔnɔ aywa sigi kun min b'a la jɛkulu o jɛkulu n'a y'a kɛ ni ɲɔgɔn ye t'a dɔn kɔrɔ ko jɛkulu tɛ yen wala a fara ni ɲɔgɔn kan ka hakililaw falen baaraw bɛ taa cogo di karamɔgɔ mako bɛ mun na an b'a baara kɛ cogo di an yɛrɛ mako bɛ mun na mara kɔnɔ a baara bɛ kɛ cogo di provincialement nationalement internationalement wala f'an kana fara ɲɔgɔn kan ka hakiliw falen ka baaraw tɛmɛcogow yira wala ɲɔgɔn ye yɛrɛ kun ye o de ye an fɛ an nana fara ɲɔgɔn kan yan an n'an ka départementw bɛɛ ka o réunion le kɛ hakili falen na ayiwa baara min bɛ ka kɛ an ka mara kɔnɔ baara min ka kɛ Burkina Faso kɔnɔ n'o ye national ye baara min bɛ ka kɛ international kɔnɔ n'o ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen an jɛni bɛ min na an bɛɛ ye layidu ta o de kan an bɛna sa o de kan Cheikh Ousmane Madani Haidara n'a bɔnna bɛɛ lajɛlen dɛmɛni ala ka diina nin sira kan fo ka se an bɛɛ lajɛlen ka ala sɔrɔ. Tiɲɛ na alhamdulillah an nana réunion na tiɲɛ yɛrɛ la an ye faamuyali caman sɔrɔ réunion kɔnɔna na bi tiɲɛ yɛrɛ la o ye misiri ko min fɔ nin ani n'ala sɔnna an kɔni an b'an se ko kara et puis alhamdulillah an ka karamɔgɔba fana sera kɛnɛ kɔnɔ n'o ye Kassim Traoré o nisɔndiya fana bonyana an ma a ye dakuruɲɛ fila min fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a diyara an ye a minna ma an ye faamuyali caman sɔrɔ ka fara kan walayi o nisɔndiya b'an kan bi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ bɛɛ fo mɔgɔ o mɔgɔ nana réunion na parce que an ye réunion provinciale don mɔgɔw bɔra dugusenw na caman ka na réunion na donc an ka foli b'u bɛɛ ye fɛn min m'o natɔ sɔrɔ ka n'o tatɔ sɔrɔ ala k'a kɛ baraji ye ala ka baraji dafani di bɛɛ lajɛlen k'o kɛ kira n'a so kama sherifu hɔrɔma kama sɔli ala rasul sani ka bɔ kuma na an b'an karamɔgɔ fo a Cheikh Ousmane Madani Haidara ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ ale min kɛra nin bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye an b'an karamɔgɔ fo ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma ala k'an karamɔgɔ kɔlɔsi k'a kisi ka bɔ tɔɔrɔtigiw bɛɛ ka tɔɔrɔ ma ala ka wasaw di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ laɲiniw minnu bɛ bɔ nin sigi in kɔnɔ n'o ye assemblée générale ye Muhum 1 section silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ Burkina o laɲini bɛ tɛnku Burkina silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmayasoba la bureau national ɲɔgɔnkunbɛba min bɛ kɛ don nataw la silamɛya dɛmɛtɔ Ansar fɛ Burkina n'o ye convention nationale ye kuma bɛ kɛ fɛn minnu kan nin laɲini ninnu bɛ fara bureau national ka laɲiniw kan k'u don ba la. O de fana b'an sɛsɛ ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Musa Fɔnba ale ka ɲininenw don. Konowari jamana kɔnɔ fanga sinamatɔ dɔw farala ɲɔgɔn kan Konowari faaba la Abidjan ka bɛn ni dimanche septembre kalo tile 20 ye ka ɲini ɲɔgɔn fɛ u ka ŋwara da jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara la a kana se k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaya ɲini ni maa caman sigin ko mɛn ko fanga sinamatɔw na fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko u sen tɛ kalata nata la o ma se ka bɔ u da u ko k'u b'a ɲini u ka nobaw fɛ u ka bɔlaw minɛ k'u murukurundakoya jamana sariya kɔrɔ désobéissance civile kɔrɔfɔ bɔra Henri Konan Bedieda o y'a sɔrɔ a lamini mɛn fanga sinamatɔ ɲɛma wɛrɛw la u ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min sigi sen kan u ko u ka laɲini de ye Alassane Dramane Ouattara sen ka bɔ jamana kuntigisigi kalata la ka sabu kɛ ko jamana sariya sunba kɛ mɛn k'a bali a k'i kanbɔ ka mandan sabanan ɲini jamana sariya sunba conseil constitutionnel k'o fɛnɛ ka ti ni ka na ni jɛkulu ye jɛkulu min ni maa ti siga a la kalata labɛn ni jɛkulu commission électorale indépendante CEI fɛnɛ ka ti nin y'u ka laɲiniw ye fanga ɲinindɔ minnu fara mɛn ɲɔgɔn kan fanga sinamatɔnya fanfɛ Charles Blé Goudé Laurent Koudou Gbagbo ka denmisɛnnin o ka fanga ɲinindɔ Kojapu Guillaume Kigbafori Soro ka fanga ɲinindɔ GPS ani Laurent Koudou Gbagbo yɛrɛ ka fanga ɲinindɔ o kɛmɛ ka tɔn minnu fara a yɛrɛ ka ko EDS CDRP PDCI Henri Konan Bedieda yɛrɛ ka fanga ɲinindɔ bɛ o fara ɲɔgɔn kan tɔ kɔnɔ
ka taa se Albert Mabritwa ke saka fanga ɲinindo UDPC imo ni o ye General Robert Gueye tiɲɛ tabaw ye politique binaku kan nka maa min ka yebaliya jɔra bɛɛ hakili fɛ fanga sinamatɔ ɲɛmaw la Pascal Afinge Sando Laurent Kudu Gbagbo ka maakɔrɔ min kɛmɛ ka jira k'a fɔ a ye Laurent Kudu Gbagbo ka fanga ɲinindɔ Front Populaire Ivoirien FPI ɲɛmaa ye n'o bɛn dɛ Laurent Kudu Gbagbo nɔfɛ mɔɔw mɔ a jirala k'a fɔ a kun kan ka ye kɛnɛ in kan ko nka ko furanjɔrɔ Henri Konabe ye kɛnɛ kɛ k'a ɲini a fɛ k'a welen dɛ nin kɛnɛ in kan ya Pascal Afinge Sangele ko mɛ k'a welen dɛ a yɛrɛ ye laseli dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ fanga sinamatɔnw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ɲɛnawoloma man ka ye o rɔ bɛɛ de kan k'o kɛlɛ kɛ ko maa man k'a fɔ k'i b'i ka fa jate minɛ n'o y'a sɔrɔla fanga sinamatɔ dɔ ka nali da ka di la walikɛla damandi la Pascal Afinge y'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛ dɔ bɛ a yɛrɛ ni Henri Konabe cɛ k'o ti mɛn bilen. Faranzikaw ka lasigiden min bɛ Konowari jamana kɔnɔ Gilles Huberson ni a welela dɔgɔkun dɛmɛnen Faransi faamaw fɛ ko in kɛra bɛɛ lajɛlen dala wɛsɛ ye ka sabu kɛ lasigiden weleli a kundan dɛ nka maaw kun bɛ ka weleli kun kɛ min ye a ma k'o ye caman kun hakili la k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ka jamana ɲɛmaaya ɲinini ɲankuma lasigiden ɲi kɛnɛ kɛ ka fala kɔnɔ bi tigɛ fa dɔ dɛmɛ dɔ n'o de kɛra sababu ye ka fa dɔ ɲugun a la k'o lase a ka ɲɛmɔgɔw ma Faransi ni olu kɛmɛ ka wele nin si tɛ maɲi Gilles Huberson lasigiden welela ka sabu kɛ ko sigasiga kɛmɛ la ko a kɛmɛ ka tulonkɛ dajira a dugumama musolakaw la baara yɔrɔ kelen na Faranzikaw ka minisiriso min ɲɛsin bɛ Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ye ɲɛnabɔw ma lasigidenzow b'o de ka bolo kan o kumana cakɛda min bɛ minisiriso in ka bolo kan n'o fɛnɛ cakɛda bɛ lasigidenzow ni minisiriso ni ɲɔgɔn cɛ musolakaw minnu ye dugumamaw ye o musolakaw de wulila ka se Faransi minisiriso ma Jean-Yves Le Drian ka minisiriso k'a fɔ Gilles Huberson Faransi lasigiden Konowari jamana kɔnɔ a bɛ k'olu tɔɔrɔ tulonkɛ bɛ dajira i la ka sabu kɛ a b'i ni sanjɛ jɔyɔrɔ la se dun tɛ ye a b'i n'i ka ɲɛmaa de cɛ k'a kɛ bɛ degunba y'u mɔ kɔrɔfɔ mɛnɛ sa Jean-Yves Le Drian de sɔrɔla ka wuli ka jɔ kɛ sa n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale yɛrɛ ka maa kɔkɔrɔma donnen don ka sabu kɛ a bɛ nin jɔyɔrɔ minnu na nin ye Jean-Yves Le Drian ka cɛsiriw de don kabini Jean-Yves Le Drian bɛ François Hollande ka fanga kɔnɔ surasiya minisiriya la kɔni Gilles Huberson Faranzikaw ka lasigiden Konowari faaba la Abidjan a ye fan caman kɛ senɔ ye Faransi jamana tɔgɔ la san 2013 Faransi ye jɛkulu dɔ sigi commission interministérielle Mali Sahel Mali jamana kunka a kɛra o ɲɛmaa ye Serval ko kuma bɛɛ lajɛlen y'a sɔrɔ o ɲɛmaaya la o san 2013 kelen ka taa se san 2016 mɔ a kɛra Faranzikaw ka lasigiden ye Mali jamana kɔnɔ san 2016-2017 a bɔra Mali la ka taa Île de Maurice ni ka sɔrɔ ka na bisimila minɛ ko nin wari faaba la Abidjan ka kɛ Faransi lasigiden ye minisiriso yɛrɛ kɔnɔ san 2005 fɔ 2007 a yera jɔda caman na ye nka ka daminɛ Mali faaba la Bamakɔ fɔ Abidjan Gilles Huberson lasigiden Faransi yɛrɛ a ka haminankow minnu bɛ farafina jamanaw kɔnɔ a b'a caman kalamo ka sabu kɛ Jean-Yves Le Drian ka danayama don nka o Jean-Yves Le Drian kelen yɛrɛ de fana ye jɛkulu dɔ de sigi sen kan a nanen minisiriso la minisiriso min ɲɛsin bɛ Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ mɔ san 2018 k'a fɔ ye musolaka o musolaka ni baara ɲɔgɔnya la dɔ de bɛ k'i mafiɲɛya ka tulonkɛ dajira i la k'a fɔ yɔrɔ t'i bolo k'i hakilina tigɛ ko ŋɔmijɛrana mɔden nin jɛkulu in min sigira ko tolérance zéro n'i taara fɔ ye i y'a fɔ a fɔ yɔrɔ la wa ko na bɔ a la o jɛkulu in de kɛmɛ ka musolaka baden de bisimila minnu y'a jira k'a fɔ olu kɔni tɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ a bolo maa bɛɛ a bɛ k'u mafiɲɛya ni tulonkɛ ko kuma ye Algérikaw ka minisiriso hakilinaw minnu kun bɛ a la yanni yɛlɛma ka don jamana sariya sunba la a y'i da sa caman mɔ wa u donna bala fana don nataw la u bɛ taa wasabilenw kɔnɔ ni wasadenw ye a don bala bɛɛ se bɛ kɛ ni a ye jamanadenw ma forobakalata senfɛ novamburu kalo tile gale minisiriso min bɛ Algérikaw fɛ yen n'a ɲɛsin bɛ surasiya ma a y'i ɲɛ da jateminɛ gafe kan jateminɛ gafe min kɛra sariyako ɲɛdɔ man ganaw fɛ minnu fɛnɛ bilan kun bɛ o baaraw la jamana ɲɛma Abdelmajid Tebboune nin fɛ layidu talen kun jamana ɲɛma fɛ ko n'a kɛra jamana ɲɛma ye k'a na yɛlɛma don jamana sariya sunba la jan ko gwɛlɛya min ye Algérie jamana sɔrɔ jamana ɲɛma jagoya jiginnen ma sɔrɔ ka bila nɔ na o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ o kumana sariya sen dajiralenw na a yɛrɛla ka fɔ jamana ɲɛma bɛ se ka jamana ɲɛma danga dɔ jira n'o tɛmɛna ka bɔ yen surasiya fɛnɛ a bɛ se ka bɔ Algérie jamana dafɛ ka taa kɛlɛ kɛ jamana kɔ ka wali jamanaw na bɛn kuma kɛ o yɔrɔ in kan ka sabu kɛ surasiya ɲugunn'o na minisiriso kɔnɔ yɔrɔ dɔ fɛnɛ bɛ yen denmisɛnnin minnu ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka Abdel Aziz Bouteflika jagoya jigi ka bɔ fanga na ko denmisɛnninw ni surasiya doroko ɲɔgɔn na k'u kɛ i n'a fɔ
woro n'a fɛrɛ o yɔrɔ fɛnɛ ma bɛɛ surasiya mɔ jamanadenw ni surasiya bɛ ɲɔgɔn bolo ka ban o ma se sɛbɛnni mɔ yɛrɛ o kumana min ye Aligérie kɛlɛcɛw ka taa kɛlɛ kɛ wali jamana kɔnɔ surasiya minisiriso y'a yira k'a fɔ a ka d'olu ye ni jamana min kɛra mankanma jamana ye da donnen kɛlɛ la k'a ban tuma min ni diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies kɛra basigili jɛkulu bɔfɛn ye ko mission de maintien Aligérie jamana bi y'o la nka ka kɛlɛ to senna ko Aligérie jamana de ka di sen don wali jamana kɛlɛ la Aligérie surasiya minisiriso ko k'o tɛ olu fɛ ko ye o fɛnɛ jɔsira denmisɛnnin n'a ka minnu ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye ka fu siri Azize Bouteflika ka fangaw da la surasiya y'a yira k'a fɔ o ma se sɛbɛnni mɔ surasiya fura dama ani jamanadenw de bɛ ɲɔgɔn bolo ka t'o sɛbɛn k'o jɛya ka taa kɛ i n'a fɔ maa nanama sumanenw fɛnɛ ka maa minɛnen muguda la bi taa kɛ surasiw ye don dɔ la ko do bile jɛnya ka sebali tɛ ko ma s'o mɔ nka maa bɛ maa la o y'a yira k'a fɔ nin kɔni ye ka bɔgɔ de bɔ daba da la ye nɔn tɛ nin ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ de ka laɲini ye ka sababu kɛ surasiya a ɲɛmaa tɛ tɛmɛ maa min kan o ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye wa Aligérie jamana yɛrɛ kɔnɔ kabini Abdelmajid Tebboune nana fanga na a diyagoya bɛ kunnafonidilaw kan n'u ma ɲɛ ko u bi a kofɔ bɛɛ jamana ɲɛmaa tɛmɛnen kɔfɛ a ka fɔ a ma ko surasi ɲɛmaaw la kɔda ka tila k'a da ka tugun ko surasiya minisiri ka sababu kɛ nin bɛɛ b'a ka bolo kan o kumana ko nin y'a yɛrɛ ka ko labɛn nin ye Ethiopiakaw fɛ sebere maa caman minɛna fangasinamatɔ ɲɛmaaw la k'u datugu ka jɛra k'a fɔ u kun b'a fɛ ka faso dafiri an b'aw ladɔnniya k'a fɔ juin kalo la dɔnkilidalaman di dɔ Ethiopie jamana kɔnɔ ko Achalu Undesa siya min bɛ wele ko Oromo o maa don o de bɔnɛna a nin na kabini o de kɛra tabilala forobamugu la nisɔngoya taama u bolo dara ka sababu kɛ siyako mankanw de bɛ Ethiopie jamana kɔnɔ maa 178 ka taa se maa 239 ma olu de fara siyaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mankan senfɛ kabini o kɛra sa lakana tigilamaw kɔni y'u ta kɛ minɛni de ye minɛni fɛnɛ kɛlen minisiri ɲɛma Abiy Ahmed n'a ka fanga fɛnɛ lagosira k'a fɔ a tɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan jamana tɔgɔla kiri ɲɛmayaso sa sibiri o ye maa 20 ani maa 4 minɛ o maa minɛnenw na Jawar Mohammed bɛ o la ani Bekele Gerba ninnu bɛɛ lajɛlen ye fanga ɲini dɔ min bɛ Oromolakaw fɛ yen Oromiya mara kɔnɔ ko parti congrès fédéral o ɲɛmaw don ɲininikɛlaba dɔ bɛ yen ko William Davidson ale ɲininkara yala ni minɛni min kɛlen filɛ nin ye fangasinamatɔw ka binaku kan a bɛ basigi kɛ wa walikɛla a bɛ na ni cɛnni de ye ko ni cɛnni kɔni tɛ ko basigi ko kuma ti fɔ ka sababu kɛ Ethiopie jamana maaw dan dɛ jamana kiri la k'a fɔ kiri bɛ sigi sen kan k'a tigɛ jɛlenya la o tɛmɛnen kɔfɛ san kelen de bɛ ani kalataw cɛ Ethiopie jamana kɔnɔ fangasinamatɔw minɛnen k'a fɔ k'e ka kalata labɛn minisiri ɲɛma Abiy Ahmed Oromolakaw kan k'u jigi da u ka maa minnu kan k'u sen don kalata la n'a fɔra k'olu minɛn bɛ k'u datugu k'o ye kalata yɛlen walikelen kalata yole jumɛn sigitɔ ye sen kan ko ni mankan tɛ k'ale ma dɔ wɛrɛ ye fangasinamatɔ ɲɛmaw minɛnin na Amerikikaw ka minisiriso min ɲɛsin bɛ Ameriki ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw mɔ a minisiri Mike Pompeo ko a bɛ a ɲini wasabilo denw fɛ Ameriki jamana kɔnɔ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ Sudan jamana cogoya bɛ se ka jɔsi ka bɔ gafe kɔnɔ gafe min ni jatigɛ wale bolodabaw dɛmɛbaw bɛ a kɔnɔ jamanaw la Sudan jamana kun bɛ o jamanaw cɛla gafe in kɔnɔ nka bibi in na n'a ma ɲa ko fanga yɛlɛmana Omar El Bashir jagoya jiginna k'a minɛ k'a datugu Sudan dayɛlɛli b'a fɛ k'a kɛ Sudan jamana ye kabini san 1993 Amerikikaw ka nin ɲangi in dan bɛ Sudan jamana kun a tun bɛ Sudan jamana bali ka nafolo sɔrɔ diɲɛ seleke naani warisobaw la Mike Pompeo y'a yira k'a fɔ bariko in ka wuli ka bɔ Sudan jamana kan Ameriki jamana yɛrɛ de ka lakana bi don dafɛ minɛ ka sababu kɛ a na kɛ sababu ye Sudan jamana furanjɔrɔ fanga maa ɲɛmaw u ka se ka nafolo dɔ sɔrɔ k'u piripiri n'o ye ka dɔbɔ mɔgɔw ka sɛgɛn na Sudan jamana kɔnɔ ko nka ko n'o ma se ka kɛ an b'an don nin na olu t'a fɛ ka maa minnu ɲɛ fanga na minnu kɛn bɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ kan olu dɔw bɛ sin ka n'o ɲu Sudan fanga kɔrɔ o ye Ameriki jamana kɛlen ye k'i yɛrɛ sɔrɔ farati kɔnɔ tun o kumana dolari wari miliyɔn 300 ni miliyɔn 30 ni miliyɔn 5 san 1998 ŋwara dara Ameriki lasigidenso filaw minnu na Kenya ani Tanzania n'a kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ a nin na olu kɔmaw dolari wari miliyɔn 300 ni miliyɔn 30 ni miliyɔn 5 in bɛna tila olu de ni ɲɔgɔn cɛ nka maa bɛ maa la o y'a yira k'a fɔ ko in kɛcogo ma ɲɛ Amerikikaw ka wasabilo kɔnɔ ka sababu kɛ tiɲɛni dɔ kɛra san 2001 septembre kalo tile 11 don kɛra sanga sojanba filaw minnu na ni pankuruw ye Usama Ben Laden fɛ Saudiya jamana den ko Sudan jamana maa kun bɛ o kokolo in na maa minnu ni tiɲɛna o la olu kɔmaw fɛnɛ kan ka dɔ sɔrɔ ko wa ko jateminɛ fɛnɛ bɔn bɛ a ka k'a fɔ lasigidenso filaw ni minnu tiɲɛna o yɔrɔw la ko wari kilatɔ ko Amerikikadenw ni yɔrɔ bɛ ka caya ni jamana wɛrɛw ta ye
diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies a ka sigili senga ɲinan y'o san 70 ani san 5 ye ka bɛn ni dɛnɛ septembre kalo tile 21 ye o n'a ɲɔgɔnna gindanba tɛ kɛ a kɔrɔ ka sabu kɛ coronavirus bana ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso a langoloɲanen don Amérique duguba la New York o kumana ɲɛmaaw n'u ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ bɔlɔlɔ na sira fɛ u k'a ma ko visio conférence n'o tɛ laadalako la ɲɛmaaba 2 ni 500 kɔni olu bɛ ɲɔgɔn sen foroki diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies jabalaba in kɔnɔ ye wa Américain ka jamana ɲɛmaa Donald Trump a jirala k'a fɔ ale ka laseli fɛnɛ makɔnɔnen kundo ka sabu kɛ dankɔrɔba don diɲɛ kɔnɔ a ka sana sini k'o dantigɛli o kun ye maa caman ɲugun a ka fanga kɔrɔ ka sabu kɛ a ka kuma fanba bolila fɛn min kan o ye n tɛ maa wɛrɛ fɛ ni n yɛrɛ tɛ u k'a ma ko nationalisme jamanaw kɔnɔ minnu ka hakilina de ye an ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka bɛn an yɛrɛ k'u mɔ maa wɛrɛ kana fara an ka an tɛ dunankɔrɔ Donald Trump ka kuma fanba bɛɛ kɛra o ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka nin ɲɔgɔn gomɛ in kɛnɛ ka sana sini ku o de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a k'an bɛn waati wɛrɛ nata